aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la sɔgɔmada fɛ foli ko bila ka taa di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi ye tɛnɛ ye bi ye dɔgɔkun daminɛ aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na ka se ka na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka kunnasiri ni ye o bantɔ ye. Ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka bandaw sɔgɔlen don Renouveau télé la an ka foli bɛ aw ye minnu fana bɛ anw lajɛ sɔgɔnaw la don o don i n'a fɔ ladalako la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ an ka page maaw fo maa minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Renouveau FM Renouveau télé page sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛndonya utukalo tile 16 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan ko baroja ye baro ɲɔgɔntigɛ ye Amadou El Kounare ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ sɔni a bɛna don kibaru lase aw ma bamanankan na honorable i ni sɔgɔma weekend jara o kɛra fama ye tile 2 o ye laada ye o tɛ bali na i b'o kalama ka bi juma wula bisi o la nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na kosɛbɛ ka se ka kanubagaw kunnafoniya k'i ladɔnniya k'a fɔ n ka sɔ foro a taacogo ka ɲi tiga taacogo ka ɲi kaba ka ɲi ɲɔ ka ɲi fɛn min ma sabati kosɛbɛ o ye kɔɔri a ma sɔrɔla k'a fɔ nɔgɔ min kan ka na nɔgɔ ma se a na kuma na n'o tɛ tɔ ninnu na ni fo bɔra ɲina ni maa tɛ kɛlɛ olu nɔfɛ Mori sera sabali koyi maa min taara foro la samedi ni dimanche Amadou e tɛgɛ ninnu bɛ position min na est ce que i bɛ se k'a lajɛ non n terikɛ i sera olu dabila sa an y'o fɔ Bamakɔ yan nɔ ko ka ca luwanse sara baw kan hali ɲɛgɛn dɔrɔmɛ 5 i b'o sara kuma a ka baara an tɛ luwanse ko kuma na an bɛ ka foro ko kuma de la ne k'o de f'i ye parce que duguba kɔnɔna ayi kana ni sigi ka kumaw dilan k'u sigi ɲɔgɔn kan sa olu sugu n dabila sa maa minnu yɛrɛ bɛ e ka foro kɔnɔna la yen nɔ village la olu yɛrɛ sigilen bɛ k'e lamɛn sa olu tɛna fɔ ko a bɛ sɛgɛn Bamakɔ a b'an sɔrɔ plage la Amadu bisimila sɔni ne ye ɲaniba goro daminɛ Bamakɔ kari an t'a fɛ hali kari ka se ka sabu kɛ Bamakɔ ko ka ca fanta an bɛ bɛɛ fo bɛɛ k'i bisimila ni ma ya k'a fɔ an garisɛgɛ dɔ bɛn n'a Bamakɔ baara ma an n'an se ko kɛ hali n'a man d'an ye siga fosi tɛ o la sabula bɛnkan ni layidukanw de don o la bi tɛnɛ utukalo tile 16 Amadu kunnafoniya minnu bɛ an bolokɔrɔ ka lase kanubagaw ma bakuruba la an bɛna o lase fɛn kɔni ye waleya dɔ ye o kɛra Kaolack ni o bɛ Sénégal fɛ o ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛmancɛla la ni o bɛ Mali fɛ an y'a ye k'a fɔ waleya dɔ kɛra waleya min kɛra sababu ye a kuma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoniyaw bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko maliyɛn citerne dɔ bɛ yen nɔ ko o kɔni sirabakan kasara sɔrɔ ka kɛɲɛ ni mobili fitinin dɔ ye fɔ cogoya wɛrɛ la taxi a kɛra sababu ye ko maa dɔw bɔnɛna u ni na a ko kɔni cayara kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ tiɲɛni caman bɔra a ko la kunnafoniya dɔw yɛrɛ bɔra ka bin k'a fɔ ko Mali ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal ko caman bɛ a ko la a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ an bɛ dugawu don kɛ Ala ka nɔgɔya an bɛna kuma o kan kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na o kɔfɛ an bɛ taga segukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn kɔni ye Comatex cakɛlaw olu ka lafasa tɔn an bɛna kuma di o maa ɲɛma ma olu minnu yɛrɛ ni premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn lasɔrɔ kunu u ka ɲɔgɔn lajɛ kɔnɔna la yalima ko Choguel ye layidukan jumɛn de ta Comatex baarakɛlaw ye Segu kɔnɔna la o kunnafoniya o bɛna lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la n'an bɔra Segu an bɛ taga Jurakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Jurakaw ye olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ni b'a dɔgɔkun damadamani bɔ sabula ka d'a kan maa bamajiw kɔni dalen don olu da la maa tɛ don maa tɛ bɔ o la an ni Juraka dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma nin kɔfɛ Amadu El Kounare ale bɛ yan ka don kibaru bɛɛ dala salo k'o di aw ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la déjà a bɛ jateminɛw la sɔni ani a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma Awa Daɲogo fɛn min ye kɛnɛya kunnafoni o bɛ ale bolo kɔrɔla la Alexis Kalanbirima sɔn mun ma bi tɛnɛndonya in na nin bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan kɔnɔna la Amadu yanni ka sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye fɛn min kɔni ye an dɔgɔninw an'an denw minnu bɛ kan ka kimɛli kɛ bi a bɛ fɔ min ma ko DEF kilasi 9nan an bɛ dugawu don kɛ u ye k'a fɔ candidat kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko u bonne chance Ala ka sujet kɛ u ka portée la Amadu El Kounare ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye honorable Mesra Dima
tabarikala an bɛ foli kurakura ka di ni cɛw ani muso denmisɛnnin maaba minnu sigilen don nin waati na ka nin jɛmukan in ma kɔnɔ dugu mana jɛ olu dɔw yɛrɛ bɛ gon kamana yala a bɛna kɛ wa a tɛna kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ a y'aw danse bi ta yɛrɛ kɛnɛ sigilen ye nin ye an ka bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ Mali kɔnɔna la denmisɛnnin maa bayirika olu kɔni ka kan ka don DEF n'o ye diplôme d'études fondamentales dugumakala kuncɛli jonjo sɔrɔli waasa ka don i k'a dɔn cɛmancɛ kalanw na o baaraw bɛ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la bi nka i n'a fɔ san dɔw ɲɔgɔn cɛ dafaradaba bɛ bita ni san tɔw ta cɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw bɛ baara bila carinna o kuma min ye gouvernement ye wele bila maa wɛrɛw ma ka fara lakɔli karamɔgɔ bolofara minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛ gouvernement dɛmɛ baara ninnu na o kuma kibaruya mun b'a ko kan fɔlɔ o ye k'a fɔ sɔgɔmada in na denmisɛnnin caman solila ka n'u jɔ kilasi daw la nka an ye lisi minnu ye n'o ye maa minnu bɛna jateminɛw kɛ a yɛrɛ k'a fɔ maa suguya caman bɛ a kɔnɔna la maa jigi b'a kan k'a fɔ a tɛna na paraw bila a kow kɔni kɔnɔ an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la an da sera a ma fana an ka jamana minisiri ɲɛma Sogɛl Kokala Mayiga ale ye taamaba dɔ kun don segukaw fɛ baara kuncɛra kunu suro délégation seginna Bamakɔ basima maa sɔrɔ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ Sitana b'a fɛ ka se jamana fila in na a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali camion dɔ yɛlɛnna taxi dɔ kan maa 4 bunana u ni la an bɛn'o ja yira aw la sɔgɔmada in na o kɛlen kɔfɛ min ye Senegalikaw kɔni ye karaw kɛ Mali mobilibaw la ka tasuma bila a caman na min ye maa dɔw yɛrɛ fana bunɛ u ni la min ye malidenw fana wulila Mali la yan nɔ Senegali mobili minnu bɛ a ka garaw kɛ u fana na o ja fana bɛna yira aw la sɔgɔmada in na kɔfɛ Katikaw fɛ yen Ben le servo ani Kati denmisɛnnin dɔw fana bɔra ka ciya sɔrɔ Kati dugu tila fɛ olu m'u ta kɛ tasuma don nka olu y'a kanu ka se ka Dakar mobili bɛɛ lajɔ maa tɛ tɛmɛ maa tɛ taa min ye ka tila ka wele da kɛ k'a yira malidenw na jamana faamaw min bɛ n'o ye minisiri min ɲɛsinnen don dugutaa ko ma ale ye bataki kɛ joona ka kuma ninnu ɲɛfɔ k'a yira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya donna Mali faamaw ni Senegali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ waasa nin kana na kɛ tabilali ye forobamugu la ani jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ sira caman bɛ ani ɲɔgɔn cɛ min tɛ bi ye dɛmɛ nasira kɔnɔna la min ye Katikaw ka député muso Adam Sidibe ale fana ye wulikajɔ dɔ kɛ kokura ni Kati farada muso ye n'o yɛrɛ dɛmɛtɔ maaw ye an bɛna kuma fana ka sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la bi ye dinɛ ye koba minnu salo la nin tile fila kɔnɔ sibiri kari ka fara jo tɔw ta kan nin bɛɛ bɛna bɛdala salo bi sɔgɔmada in na sisan danni nɔ ni ka n'a kɛ kibaruya ye k'a di aw ma a y'aw bisimila aw ni sɔgɔma an ka bi don kibaru kɛnɛ kan na minnu bɛ k'an lamɛn nin waati na Jefalekaw fɛ yen Lasina Konare ka denbaya la ko u ni sɔgɔma min ye Bɛlɛdugu cɛ ni muso denmisɛn ani maaba olu mun y'an faw n'an baw ye an fa filanw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye olu de ka barika ni dubabu sababu la an bɛ maa mun ye an mi ye olu ɲɛ o kuma minnu yɛrɛ fana man kɔ ka se ka dɔ don olu la minnu yɛrɛ b'an ɲɛ k'olu gɛn ka se ka ku olu la walima ka tɛmɛ o la o la an m'an sara an bangebaaw olu la bi sɔgɔmada in na u ka se k'an dɛmɛ Bɛlɛdugu maabakɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni dubabu jɔnjɔn ye a ye aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kanna na an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ maganba o bɛ Mali ale ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ duguduguma sira fɛ magan in bɛ tali kɛ mun na o ye ja min bɛna yira aw la sisan aw ɲɛkɔrɔ Awa Tafili Ture ka labɛnw sabatilen don ni ja min filɛ nin ye mobili min bɛ yen n'o ye taxi ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali camion dɔ kɔni yɛlɛnna o de kan i k'a dɔn Senegalikaw olu fɛ yen nɔ a y'a sɔrɔ maa 4 bɛ taxi in kɔnɔ kibaruyaw la maa 4 bɛɛ lajɛlen bunɛna u ni la u yɔrɔnin kelen na o kɔni kɛra jahadi ye min ye Senegali funakɛni dɔw dusu bɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kaolack ale dugu kɔnɔna la olu kɔni ye wulikajɔbaw de kɛ ka se ka garaw kɛ Mali mobiliw la kasikara min kɛra o de filɛ nka u ye garaw kɛ Mali mobili minnu na an k'olu fana ja dɔw lajɛ yaakaar nañ day camion yëpp ko bu metti camion bi moo ñëw ci kaw taxi bi rey ñi fi newoon gaañ li ma jotoon a am ci xibaar ñaar moom deewoon nañ ci saa si xaw ma ñett bilaay gars yi yaakaar nañ oto malien yëpp yooyu bi taxawoon waaw camion malien yi bi yaxawoon yëpp lañ ko jotee kay maa xalaat malien yi dañ ñoo sonal dañuy rey suñ nit ñi rek buñ duggee ci biir dëw bi duñ daw ndànk
yow nooy dawee ci toppee ci gannaaw oto ba yëg ci koom ba jeex non doy na waar population bi dañoo génn ndax dañ ko yàgg a souffrir lu mel ni dañ ko yàgg a naqarlu dafa yàgg am yaay hawe jawe cogo mina munu me ka nameni kuma kan nu ye wo kuma kan ye mu metali ke Senegal wolo fofu na ngenu ko ni tasuma do Mali mobili do modola o mi yere la anyi kibara do soro ko do fana sebe ko jogina ko konnala o de fana kama kabi o kibarew fulufulu la bololo sanfɛ Mali la yanno min ye o y'a sɔrɔ Dakar kaw Senegal jamana ka camion la hauta chama be Mali la malidenw fana bɔra ka garaw kɛ o caman na ka dɔw fana vitru sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ ka caman wɔlɔwɔlɔ k'u kari k'u da o ko ni yɔrɔni bɛɛ lajɛlen Mali faamaw ye bataki kɛ bataki min na u ye sɛmɛciyali kɛ k'a fɔ u b'a ɲini jamana fila in de bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la furuku kana ye ma dusula sabula bina ni fenye ma masigini minye o kwani na tabe minye kardo awa gulika jobe sena fanfla bela jarele fenga dugu bitla wati mina katika ufe ben le servo no ya adama ben jara ale minye me wasablo la no wati na ale ni katifunenge ni do wula ka fara nyogon kan fana ka se ka ta ka wolofo ka ben ni mobili ba fon fembe no Senegal kawye ka bela jo ko ni akanu timmaga hala mobili dengele na utina tasuma blawla sabula hakili min bewla ko tolu dia moria ka se ka fo bi tasuma do mobili la ko e cheni de kuma ufana mu ka dusuma kasa jira ka wolofo mobili bela jele la jo Mali la shiti teme ashite do fana o lu koni dugu jara ka olu fana to danga kan Mali fama munu me kati olu tara usemo kono koro kata keneka olu tara soro be ka bara nge bunya kono chugo mina no ye kuka nisogo ya jira ka moblu lajo ko ye olu munanfa kuma ko ni kera wolofo munu yere fana me kati olu ni tara farao kan u be ka dandege ke dandege munu na o ya ira ka fo Mali ni Senegal belajele ye jamana kelenye Mali den furu me Senegal ka furu man fe ya wa diplomatie nasratigela no ye balma sira munu me jamana ni nyanche kuma nyanya ni be ani lasigide so ya sebe korobe ani Senegal ni nyanche wa amse ka foni jamana flabela jerele tigekele kono kise o kuni kasara koni kera ala ka latige udunga ka klaka ke cheni were ye kata ma woro buna unila ko ye fenye sontina ke mu ma chigosila o besigi meka Mali jamana fama ulaje ni Dakar jamana fama ubiseka wulika jow ke jona ka nin cocogo mina no te na turata ka ke Senegal kaw be ka malidenw fa walma ka tasuma blo ka mobili la ko malidenw fana tana siko kokoro jango demseni munu dusuka telecom no kuma ko toledo kuma nyoanya ka sebe koro sabati jona wasa bit lebi bo wati mno ka soro ako madara doni ne ki wara wore munu borala wulika jow be sabati ne ngadi awma ladria ale konnala nyambora ya nya 14 to Mali classique on tona uluka kimeni bara ko ni gouvernement yo bla biso madaina kan kuma ka uladona ka fo lokoli debe ma ba chamambo munun ko ni ma fe ka uka second cyclico bampe u kama sorola ka fo bi defu ke ni sibaya sorola obital lycée la no chamanche kala myenga nyinanta ko gole ale do ma sorola ka fo lokoli karamugo ko ni me bara bla charina bara bla mi metalike ikado article 39 batoli ko la ni o ye dakurunya kele na ko karamogo kunye femi soroni jamana ya sariana dangana ya bedi uma shogel ka gouvernement ko ni UNTM bena benga dola o no ye sara duguma daw ko ko luke kele nya ma sorla ka fo ko imina ke la ko karamogo ka nyekumu baka o luko ni bana kalama pew o ko nyeta ala ka fo ko sebenga nyefoli munun bala wati na tawla onake sababu ye jamana dunga famu mu femme ni article 39 ko la mu femme gris unifié mu femme harmonisation no ye saraw duguma dawn dama keli barawi o ko ni kele do sababu la ko karamugo ye wala semenga o benata gouvernement ye kapuni bete ko ni ke chuko ya do ko ni na hali ni deva chamanyu ka dusuma kasa jira ko akona ke marbatike ko ye o nga do fana ya ira ka fo fuguri bodda ba daro ere kapsa daba tabaliai o jamana famo ko nya kanu biso ma dai na defu baraw ka ke jana ngafse antemena loli so nani danyu ko na ka jatemene ke o demsonu ko ni solide ko nyuma kana ala lani be ka lisu dlone do classe dala ko defu barabi nyana maya o nga jomina defu nunu koloshili matrafali baraw ke kwani sebe do bora sebe mununa masu ya chama taledo o do ye la hol karamugo ye do ye refana nye hali soferu ye do fana sugu ya kacha o ka ye ka fo kala ko ninga sini danga inga yera ka fo ko nye gole ya ko ye hanga jamana ko nala o la hol karamugo jomina kuriji fana ni o ye ka
kimeni jaabi nunu sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka notiw d'u ma lakɔli karamɔgɔw k'u sen tɛ nin si la gouvernement kɔni ko a ma tigɛ da o da la sa ma bɔ ka bere min t'u bolo i n'a gosi ni o ye bere min bɛ gouvernement bolo nin waati na o ye lakɔli karamɔgɔ fankelen damadɔ minnu bɛ yen n'olu ko k'u bi dɛmɛ kɛ ka taa se maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kɔni sɔnna ko ma olu kana ko baara nin bɛ sabati ni olu ye nka a bɛna jaabi jumɛn di Mali lakɔli ko la kɔni kɛlen don ɲininkali ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka min makɔnɔ ani san wɛrɛ kalata nataw kalan wuli nataw fana bɛna kɛ cogo di jango an n'o cɛ tɔ ye kalo 3 bɔɲanko ye nin bɛɛ ye gɛlɛya ye maaw bɛ ka minnu kɔni ma kɔnɔ waati nataw kɔnɔna la nka hakili ɲumantigi caman ye min ɲini o ye k'a fɔ gouvernement ka se ni lakɔli karamɔgɔw ka bɛn fɔlen nɔ waasa kala bɛ se ka to lakɔli karamɔgɔw bolo sabula misiguya o ye filaw ka baara ye nka fɛn min ye ka lakɛrɛ ta ka don kilasi kɔnɔ ka A+ A ɲɛfɔ lakɔlidenw ye k'o ye lakɔli karamɔgɔw ka baara i ma maa sugu fɛn o fɛn ta ka bila kilasi kɔnɔ a kɔni bɛ kɛ majɛba de ye ni misi ma kalifa misitigi la i k'a dɔn yiriwa baara bɛ sabati kosɛbɛ maa dɔ olu ka jate la nka ko gɛlɛyalen don Choguel kɔni sera ka bɔda min sɔrɔ fɔlɔ o ye nin ye an na sigi k'a tɔ lajɛ a ma tigɛ da min na o tɛna dugu ma n'an Mali ale kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ la an n'o Choguel kelen yɛrɛ na to ɲɔgɔn bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ a ye tile 3 caman bɔɲanko kɛ Segu Sikɔrɔ ani Basa do k'a daminɛ sibiri don ka bila kunun na min bɛ tali kɛ ka se ka taa segukaw fɛ mun ni mun gɛlɛya bɛ wulikajɔ jumɛnw bɛna kɛ sigidaladenw an ni an ka sigi ka kuma waasa an ka se k'a dɔn aw ka degun ye mun ye wulikajɔ jumɛnw bɛ kɛ Choguel taara o la jamakulu minnu tun b'a nɔfɛ tile 2 in kɔnɔ a baara sabatira kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ hadamaden jɛkulu bolofara minnu bɛ Segu mara la k'a daminɛ Segu yɛrɛ dugu kɔnɔ ka taa Marikala ɲɔnɔ Demugu ofisi kɔnɔ malo kow bɛ tisa jumɛn na ni yiriwa ni dunkafa baaraw bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra kumaw ye minisiri ɲɛma ni Segu maraba ɲɛmaw bada falifalela minnu kan ni kala ni bolokɔrɔ tara maa minnu ɲɛ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Isa Kaba Sidibe an tun y'ale tugu Choguel kokala nɔfɛ ja bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ nka kunfɔlɔ minnu sɔrɔla an k'o dɔw lajɛ. Jamana fanga ɲɛma Premier ministre ka nin taama in senfɛ an ka marabolo naaninan kɔnɔna la a kun belebeleba ye ka se k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye ko jamana b'u kɔkɔrɔ ka fara o kan lakanabaliya min ni o bɛ nin marabolo in kɔnɔna la k'a lajɛ o bɛ se ka dugan cogo min nka yanni o cɛ Premier ministre ye laɲini kɛ min ye Segu ko ɲɛnabɔbagaw ye n'u bɛ wele ko force vive de la région ani olu ka se ka ɲɔgɔn ye o kɛra waleya ye min bɛnna Segukaw ma hali sonja min bɛnna o de ye fɔlɔ k'a fɔ mɔgɔ min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ ye ni jamana ɲɛmɔgɔbaw minnu bɛ Bamakɔ a ɲɛmɔgɔba surtout Premier ministre n'o ye gouvernement ɲɛmaa fɔlɔ ye o kunsini ma o ye hɛrɛ de kunsini ma ne ka jate la parce que ale bina ale de bɛ gouvernement kunna lahala min b'an na sanga don sanga min n'an bɛ se ka lahala fɔ donc an yɛrɛ bɛ dɔ fɔ corporation wɛrɛw bɛ yen nɔ jɛrɛjɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ olu bɛ dɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnma min ye an ka laadala ɲɛmɔgɔ ani diinɛ ɲɛmɔgɔ olu n'a ye ɲɔgɔn ye bi gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen nɔ u y'a fɔ a ye bi kɛrɛnkɛrɛnma ba kɔfɛ ni i ba tigɛ ka ban i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya walankatalen de bɛ yen nɔ donc ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la ci tɛna kɛ ɲinɛ. a bɔlen kɔ o ɲɔgɔn ye la Premier ministre y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a kɔ jama ka taa hôpital ɲɛnakɔrɔ fɔnba la dɔgɔkun tɛmɛnen sirabakan kasara ye maa minnu sɔrɔ ka se ka taa ɲɛ da olu kan. kɔnɔna la n nana kasara min kɛra kalo 3 a y'a dɔn maa caman ni tɔɔra la n nana dugawu kɛ gouvernement tɔgɔ la délégation kun nana déjà mais Premier ministre fana nalen an ko an tɛ se ka tɛmɛ n'an bɛ taa foli la minnu joginnen don bɛ hôpital la an nan'u visiter docteurs fana encourager le personnel médical. sibiri donya in na Premier ministre n'a ka jamakulu y'u kunda ɲɔnɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maloforo minnu bɛ ɲɔnɔ n'u bɛ office du Niger o ka bolo kan u taara ka t'o lahalaya lajɛ. Isa Kaba Sidibe ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye ni Ala sɔnna bi tile kɔnɔ aw na don kibaru kɔnɔ ni ja ninnu tɔ caman sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɛra cogo di Segu n'an bɔra Segu an bɛ taa Katikaw fɛ yen olu ka wasaden muso min n'o ye honorable Adam Sidibe ale tun ye RPM ale ka wasaden hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ député bulo cira o y'a sɔrɔ Adam ye layidu minnu ta Kati cercle maaw ye n'o ye ka to musolakaw denmisɛnninw ani bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ sigida yiriwa baaraw ni ɲɔgɔn dɛmɛ nasiratigɛ la a ko hali ni ma ya wasa bulo cira ale b'o dɛmɛ ninnu kɛ a seko ani a damayira la o kama min a b'a la ka Kati muso jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ani denmisɛnnin jɛkulu waasa
ka se k'u se yɛrɛ kɔrɔ u dɛmɛ o la kosɛbɛ n'o ye autonomisation ye o cadre kɔnɔ kati farada muso farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye a fɔ ma ko yɛrɛdɛmɛtɔ minnu na muso jɛkulu caman bɔra ka fara u kan olu ye laadala wulafɛ sigi dɔ kɛ min kɔnɔna la Adamu y'u bilasira k'u dɛmɛ ni bolola baara fɛn mun ye u ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye u kɔni y'olu fɛn caman yira k'u ka seereyaliw kɛ baara ninnu kɛra sabatilen ye minnu yɛrɛ la muso ninnu y'u ka nisɔndiya jira hakilina jumɛn ye Adamu Sidibe yɛrɛ bila na a b'olu ɲɛfɔ an ye an k'u lajɛ. An sera ma n'an ka activité fɛn fɛn ko Adama an mago bɛ ni minɛn de la ka nin baara kɛ timinandiya conseil wallahi a b'o dɔrɔn de ka ɲi an kɔni an bɛ foli de k'a ye a y'an dege safinɛ formation na an ye fini dilan kɛ aw yɛrɛ sera terrain kan a ye corporateurs ni fɛn caman ye a bɛɛ sababu ye ale de bibi in na ni Adamu y'a kan bɔ bi ko la Kati yan nɔ Kati musow b'a dɛmɛ parce que a bɛ Kati bi cogo min na ne yɛrɛ ka kuma tɛ dɛ ye ko ye fɔ ko ban mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'o justifier ne nɔfɛ n'a ko k'anw k'a dɛmɛ ko la an b'a dɛmɛ n'Ala sɔnna a ma. Musow ye bɛn ni kelenya de yira nin ye Kati muso tɔw la parce que ni ne ma fili association min faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi a bɛ 6 yɛrɛ bɔ donc u ye événement culturel de kɛ u bɛ baara minnu na ni olu ni an yɛrɛ ka culture bɛ taa u y'o baara fɛnw de bɔ bi ka yira an na dumunifɛnw b'a la donfiniw b'a la nakɔ kɔnɔfɛnw b'a la k'a yira muso tɔw la ko olu tɛ daga sunɔgɔ la yan olu bɛ baara de la donc ka exemple di ka tila ka muso tɔw encourager u fana k'u jija ko olu ladege ni Ala sɔnna a ma an m'an cɛ siri pour que muso tɔw k'u ladege ni Ala sɔnna a bɛ dusu de don ne kɔnɔ ka dɔ fara a kan parce que ne ye ni layidu ta musow ye n bɛ fɛ ni Ala m'an faga n bɛ layidu in timɛ fana Kati quartier bɛɛ muso bɛ dɔ sɔrɔ a la inshallah bita in ye dusu de don ne kɔnɔ ka dɔ fara baara kan n y'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔw kalan a ka d'u yɛrɛ ye ka a baara kɛ ka fɛn sɔrɔ a la hali kunu muso dɔw y'u ka production kɛ safinɛ la couleur bɛɛ u y'a kɛ k'a photo ta k'a ci ne ma ko Adamu ko nin y'an ka 3e production ye ne sigilen n ka bureau kɔnɔ n content na fo n collègue de bureau ko mun kɛra n ko je suis trop fier n'i ye baaraminan di mɔgɔ ma dɔw bɛ taa bila so kɔnɔ u tɛ baara k'a la mais mun bɛ baara k'a la ka tila k'a yiri la ko anw y'a kɛ an bɛ ka fɛn sɔrɔ a la ne ko n ko tiɲɛ na n ko aw ye courage don ne na ne yɛrɛ bɛna dɔ fara aw ka production kan donc ninnu fana ye courage don ne na bi k'an bolo don u kɔrɔ halisa u bɛ se ka barika sɔrɔ cogo min na ka sinsin cogo min na ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ olu fana ka se k'u ladege ni Ala sɔnna a ma ni Ala y'a se d'an ma. sanga bina ni kilo bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Kati meriba kɔnɔ nin waati na waati kelen bɛ san gouverneur n'o ye colonel Ousmane Sangare ale ka bureau kɔnɔ waati kelen b'a furumuso ka jateminɛna la nin waati na minnu ye gouverneur wɛrɛ minnu ma filɛ Musa général ale bɛ Gawo nin waati na hakila bɛnkɛ fana bɛ k'an filɛ an ka foli b'a n'a ka gardiw bɛɛ lajɛlen nin waati na Gawo kɔnɔ ADP Maliba maa ɲɛmaw b'an filɛ kosɛbɛ olu Boubacar Diallo Asma CFP Sumelu bɛ Mayiga ana badenw jɛmukan ninnu kad'u fana ye kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ kelen soli ka wulila ye wa kɔrɔbɔrɔw yɛrɛ bɛ bamanankan yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ mɛ sisan ko fulaw ni sɔgɔma bi a n'a kɛ ni an ka kow taafaw ye kelen ye dɔɔni yanni an ka garaw kɛ ɲɔgɔn na gendarmerie direction na k'u ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na Fanta Tumuta tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ bi n ka bi man ɲi fiyewu ɲɛ sigiyɔrɔ bɛɛ falen bi pour que k'i ka kɛlɛ éviter i b'i ɲɛ filili min kɛ a fili o kuma an bɛ yanfɛ an kana se ɲɔgɔn ma n tɛ se maa ma maa kana se ma an ye kibaruyaw bila yan bi mais heure la 42 dafara ayiwa daminɛ kɔni kɛra bɛɛ ɲɛna n'a labanna o tɛ sabula i ka fɔlen bɛɛ tɛ kelen Amadu i bɛ fɔ i ka timinandiya la an bɛ taga sori Ibrahim Diallo fanfɛla la Amadu fɛn min kɔni ye san ye o ye nɛɛma ye sanba nana kunu Bamako ni a lamini bɛɛ lajɛlen na Amadu nka a san kɔni kɛra sababu ye a ye tiɲɛni don maa dɔw kun sabula ka d'a kan inondation kɛra Bamako sigida dɔw kɔnɔna la sɔgɔmada in n'a sori Ibrahim Diallo ale bɛ Bamako fan jumɛn aw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kane ka yamaruya kɔnɔ aw ni sori bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la sori bɛ n'o ɲɛfɔ an ye